Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ ye o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Midine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04 bi ye tɛnɛ ye juin kalo tile 16 san 2025 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso mandi la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya an bɛ aw ladɔnniya ko aw ka kunnafoniw wagati selen filɛ bakuruba kunnafoniw na an ka finitigilakaw ye wulikajɔ min kɛ segukaw fɛ an da bɛna don o la fo ka taga se dekun min ye an ka finitigilakaw sɔrɔ sikasokaw fɛ yen nɔ an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma aw bisimila kunun wula fɛ bamanciwale tigilamɔgɔw ye bamanciwale ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma pelenganakaw fɛ segu marabolo la nka an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka dan sigi u ka nin waleya jugu in na wa finitigilaka caman nana kana fara an ka ni finitigilaka kofɔlen ninnu kan yaasa bamanciwale tigilamɔgɔ minnu ni olu bolila ka se ka tɛgɛ kɛ u la kunun kari juin kalo tile 15 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 13 tɛmɛnen kɔfɛ Sikaso kɔnɔna la hɛrɛma kɔnɔkaw fɛ yen nɔ an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔna la u ka bolimafɛn dɔw yɛlɛnna mugu jugu kan o kɛra sababu ye ka an ka finitigilaka maa 2 ka olu bɔnɛ nin na nka min ye an ka finitigilakaw ka ɲɛmaa ye u ye a jira ko bamanciwale tigilamɔgɔw de ka waleya ye nin ye jamana in fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka ko o kɔni tɛna na olu bali u ka baara la ni o ye ka lakana sabati Sikaso ni a nɔkandugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ cakɛda min bɛ sankaw fɛ ni olu ka baara bɛnnen bɛ saniya wale sabatili ma san ni a dugu kɔnɔna la olu ye ɲɔgɔndan boloda san sigida 11 ni ɲɔgɔn cɛ min ye Amdalayi quartier ye ni o bɛ san kɔnɔna la olu de kɛra jɔnjɔn taba ye o hukumu kɔnɔna la min ye burɛti caman fo ka taga se pelle ni pikiw ani aratow ni furannaw olu caman dira u ma yaasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni o ye cogoya min na min ye nin saniya cakɛda maaw ye u y'a jira ko olu ka laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa min ye sigida maaw ye u bɛ se ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka sigida la saniya ani bɛn ni kɛnɛya u bɛ se ka sabati o ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na association mɔgɔya danbe olu ye don desan sigi sen kan sibiridon juin kalo tile 14 san 2025 Segu ani Ansongo kɔnɔna la a jirala ko nin ye a tako 7nan de ye ni association maaw fɛ wa u ni Médecins Sans Frontières maaw de ye u bolo di ɲɔgɔn ma fo ka taga se réseau régional de dons 200 maaw olu le jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ni baara in bɛ se ka kɛ a kɛcogo ɲuman na cogoya min na maa caman de bɔra ka taa u jeli di Segu kɔnɔna la wa a jirala ko nin jelidin kun tɛ dɔwɛrɛ yaasa a bɛ se ka ta ka dɛmɛ lase an ka finitigilakaw ma cogoya min na ani ni sigida ninnu yɛrɛ dugudenw a bɛ se ka dɛmɛ lase u ma cogoya min Ansongokaw olu kɔni ye u ta kɛ u ka lapitani so la olu wulila ka u kundaw kan ka taa u jeli di yen nɔ association Nioro du Sahel maaw ye laɲini bila sen kan sibirido juin kalo tile 14 san 2025 ni o ye ka ji di Niorokaw ma ji di Nioro sigidaw ma minnu ni jiko gɛlɛya bɛ u kan u y'a jira ko kalo 1 kɔnɔna la min ye citerne 3 ye o bɛna na to ka taa u ka sigidaw kɔnɔna la ka taa ji di yen sigibagaw ma yaasa u bɛ se ka lafiya jiko ta fanfɛ cogoya min
ONG Féminine Arabe ni programme spécial d'aide aux associations et fondations Mauka Boulodi Nyogoma Konala. Sibirido, juin kalo kletan na Nisamba Fla Hanemuga Aneduru. Uye forage di Kulikoro Plateau Savana Mauma Yasa ni Manu Numbeseka Lafia Soro Chugamina Jukota Fanfelala. Seven fura membe ni obewole na zarakana ko la liste grise ni do yere ko liste des juridictions sous surveillance renforcée ni oye seven fura mi jamana minun konnala ni yurugu wale keleli obesena fuka takase bamanti wale tigila mogo munun beka olu kokoromado kaseka olu kere ani marama fɛnw doni jamana kono fuka takase mamunu ka bara ye waliya jugu ye jamana konnala ni Mali tɔgɔ kunbe ala anga waribo ministry alu senu sanu ye ajira ko Mali tɔgɔ bɔra o lisi na juin kalo tile 17 san 2025 wa a y'a jira ko Mali tɔgɔ bɔli ala habara ma kɛ ale kelen dɔrɔn fɛ min ye an ka kiriko ministre ani an ka ministre de la protection civile ko olu ale ni olu de jɛra ka a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa a y'a jira fana ko u ye kɔkan jɛkulu caman sɔrɔ avril kalo tile 28 ka taa bila tile 30 la ni o dɔ ye groupe conjoint Afrique ma unulu ye bara bila senka sabula ulu sembu kɔrɔ kana Mali kɔnɔna la kana jateminɛw bila senka k'a lajɛ n'a sɔrɔ ni tiɲɛ yɛrɛ la Mali tɔgɔ kan ka bɔ sɛbɛn fura in na walima ni a man ka bɔ a la olu ka jateminɛw de kɔfɛ Mali tɔgɔ bɔra a la wa a jirala fana ko maa minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Mali jamana ma u bɛ se ka o dɛmɛ bila senka k'a sɔrɔ u ma jɔrɔ ni u bolofɛnw tiɲɛni ye ba Maliba kɔnɔna la wa a jirala fana ko Mali tɔgɔ bɔli ni sɛbɛn fura in na ko a nafa ka bon kosɛbɛ ba Maliba ma sabula o b'a jira ko laɲini caman bɛ yen nɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw tun bɛ ka minnu bila sen kan ko olu sabatira wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanako ta na sira fɛ. Un centre de conservation, de multiplication et de diffusion du bétail ruminant endémique ni obe Madina Jassa Kaufeno. Bureau du vérificateur Mauye Segasegali Boloda Uka Samba Flan Mugan Kele Mugan Fla Mugan Sabafuka se Mugan Nani Baraketauka Yasaka Seka Akunya don Chugamina Uka Segasegalu Konala Uyajira Koni Chakeda conseil d'orientation Teka Uka Barake Haketugo Numana Sabula Uka session ordinaire kutika obeke ani fana mie nafoloko nasira fene fe ko manuel de procédure administrative financière et comptable ko ofente ubulu ani fana jate mime bo san konna la walma kalo konna la kala je soro min kera donta min dona ani mi yere bora ko ni conseiller maw uteka o barake o hukum konna la mi bureau de vérificateur mauye uye alla nyininke anga baganko ministry sofe ko uka ni conseiller manunu uku ujatemne yasa ubese ku ka barake aketo nyumana tukami ani ni chakedan yere nyema ko aka fero sigi sinka yasa ni manunu bese ka uka barake aketo nyumana okofe uye segasegeli boloda wariko nasira ni chakedan konnala uya jira ko mi sefa wari million muganu kononto ni akunganfɛ ko ore tununi do ni cakɛda in kɔnɔna la nga ulu ka seli kɛra sababu ye cakɛda in sera ka million 5 kunganfɛn sara ni wagati na mi ye million 23 ni akunganfɛn o de be cakɛda in na bureau du vérificateur maw ye a ɲini cakɛda maw fɛ k'u ka fɛɛrɛw sigi sen ka yasa ni million 23 in a donna dan min fɛ u ka se ka dɔn walima million 23 in n'a kunganfɛn a ka se ka bila a bila yɔrɔ la. Ben Snack Mau kube wulewele madake ka ɲɛsin an ka kalanko minisiriso ma ka ɲɛsin u barakɛ ɲɔgɔn siya ka jagite ni a tɔw ma minnu ye sirabakan kasara sɔrɔ Buguni kɔnɔna la ka u to defu baaraw ko ɲɛnabɔli la u ye a jira ko min y'u ka conseiller pédagogique d'anglais ye ko o kɔni o jogina kosɛbɛ u ye o ta kana ni o ye hôpital du Mali la ni wagati in na o be salle de réanimation kɔnɔna la wa ko a kan ka opérer de fana ani u ye a jira fana ko u ka selenge decap A ni o ye Mahamadu Koyita ye o ni tora la fo ka taga se Amadu Asa Gayidu ni ale kalanso min bɛ Gawukaw fɛ ni o ye second cycle de Forgo ye o ɲɛmaa ye ani ni ale tun ye fana Gawukaw fɛ nɔ olu ka président du centre ye o fana ni tora a la u ye tasi bila kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu ni tora a la ani u y'a ɲini fana an ka kalanko minisiriso fɛ ko u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ka maa minnu ni tora a la olu ka denbaya ma
ka dɛmɛ lase olu ma ani u baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ n'u degunnen don nin wagati in na olu bɛ se ka furakɛli ɲuman sɔrɔ cogoya min na an ka kɛnɛyasow la. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Senegalikaw fɛ yen nɔ. Senegal dugu min bɛ yen ni o ye Bakel ni Saraya ye ni olu ni Mali bɛ dancɛ bɔ. O dugudenw bɔra ka laseli kɛ ka ɲɛsin diɲɛma ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jamana ɲɛmaaw ko u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma sabula min ye bamanci wale ye ko o ɲɔ ɲalen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamaliba kɔnɔna la sabula a jirala ko nin dugu fila ani Kayi de ka surun ɲɔgɔn na wa ko nin wagati laban ninnu kɔnɔna la jateminɛw ye a jira ko bamanci wale tigilamɔgɔw kelen bɛ ka waleya jugu ta ka ɲɛsin Kayi marabolo ma duguden ninnu ye a jira k'olu sirannen don sabula olu yɛrɛ ka dugu la sanubɔyɔrɔ bɛ yen nɔ wa maa caman de bɔ i dagayɔrɔ la ka na olu ka sanubɔyɔrɔ kɔnɔna la o kɔfɛ u ye a jira ko juin kalo tile 7 u ka finitigilakaw ye tɛgɛ kɛ cɛ dɔ la u ka misiri yɛrɛ da la wagati min na maaw labɛnnen bɛ k'u bɛna selikɛnɛ jɔ marifa tun bɛ cɛ in bolo wa marifakisɛ 5 de sɔrɔla marifa in kɔnɔna la fo ka taga se chargeur 1 ma o hukumu kɔnɔna la k'u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma lakanako ta fanfɛla la wa u ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ fɛnɛ ye a jira Senegal jamanaden bɛɛ lajɛlen na ko bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la nin wagati kofɔlen ninnu na wa u ka sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔw yɛrɛ fɛnɛ y'a jira ko maa minnu bɛ ka nin waleya jugu ninnu kɛ jamana kɔnɔna la ko olu kɔni hakilina la ko a bɛ i n'a fɔ ko Macky Sall ka maa saralenw de don yaasa ka jatigɛ wale ka o waleya jamana kɔnɔ. N'an bɔra yen an bɛ taa États-Unis kɔnɔna la Donald Trump ni ale ye États-Unis jamana ɲɛmaa ye ale y'a jira ko tiɲɛ yɛrɛ la hakilina bɛ Israël la ni o ye ka Iran guide suprême Ali Khamenei ka o faga k'o tɛ ale ye fɛlako ye ni hakilina min filɛ nin ye u ka kunnafonidilaw ye a ɲininka a kuma na kunun kari nka a ye a jira ko min ye kunnafoni kolonw ye olu ka ca wa ko a tɛna na a da don a la wa fana a y'a jira u ka kunnafonidilaw la fana ko i n'a fɔ olu ye a fɔ cogoya min na ko Amérique sen tɛ Israël ni Irak ni kɛlɛ in na ko olu yɛrɛ kɔni bɛ k'a ɲini Iran fɛ a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa u ni Israël bɛ se ka fɔ ka bɛn kɛ cogoya min na ko tiɲɛ don nin wagati laban ninnu nin wagati in kɔni na min ye Amérique ye a sen tɛ Israël ni Iran ka kɛlɛ la nka ko a bɛ se ka kɛ don n'a nataw la u sen bɛ don a la Donald Trump ye a jira ko ale ye tile 60 de di Iran ma ni o ye u ni Israël u ka se ka fɔ ka bɛn kɛ ni o kɔni tɛmɛna k'a bɛ se ka kɛ a bɛ dɔ fara tile 60 in kan walima a tɛ fɛn fara a kan nka ko a kɔni bɛ ka Iran lajɛ fɔlɔ n'a sɔrɔ n'u bɛna sɔn a ka fɔlen ma walima n'u tɛna sɔn a ka fɔlen ma. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibilabarakɛbagaw fo sabula o jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ don wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma laadiriya la shukran.